danse Lumière TV kunafoni kenaka kunafoni mimbi dawma shuni tlembe ka tawbi famel nyuma soro aw bismillah Lumière TV sanfé wala sa ka kunafoni bi ambe akwa kunafoni la sa awma ni fenfolomier au de comité exécutif de l'association des barreaux de l'Afrique de l'Ouest abao ulu koni ye sigili mi ndayato uka nyema kura no de maître Ousmane Baba Traoré ndale sigra ale koni ya jira kafo anaka jonyon bele jeli ku ye wele bla kuna findilo ma kuna fondi minkera uka jabala bala précisément mi bela ko karba akoni mbi akera 2000 de mercredi 14 août 2024 en fait Bamako konna yanno bina ye kafo ko ka wuliga jonu ka famille dore ko kamani fu akili jigi uka association ina ka jira maula fana ka fo ka wuli ka jonu ka bara ka bele jelibe ka ke min bi se ka to ulu bi se ka adama de ka hakew defa min bi se ka to machite u ka hakew bi se ka bushala chogomina oye ulu ka wuli ka joye jin kurukara fambela surtout Afrique de l'Ouest et konnana Namboro nambita CMDT la CMDT uka nyama kura ko nafa mako PDG aya wuliga joke ka munumunu ke mimbi se kato ale ni personnel bi se ko nyom famu ndubalu ale wele ko Mamadou Mustafa Ajara ale koni ya ajira ka fo kale na kunye bara bi se ka nye chogomna mimbi se kato mali don bi se ka nafa soro uka kori bara la wode ale ka wuliga jona ka amna koy wode kama ale ye munumunu minke ani mawnya nyoye kelengele membe se ka to bi famille nyoma soro ala wa ika akabara konana aya jira ka foko ale ka hakilna na kamirna wode bebe se ka famille soro bara tablo la ani bebe se ka nyom famu akalla nyunu bi se ka ke soro fen chogomna pour que Mali jamana bi se ka tanye précisément kori bara o hukum konana Namboro lambita précisément nga jamana kono halisisa awka donc foko jamana kono précisément abi fo munu mako sport fanfala la no inafo anga fédération malienne de football galaya babe non sabla depuis irek social ndale de kunye précisément Mali dri karam hoy wati dola dapa yaka kasauna ka kusaw cheka bo Mali kono fédération ka geni senfe galaya kono nana parce que capitaine mimbe no ye Amari Traoré ali na jonyo ya jira ka foko niko ma yalama fédération konana ko lutina se ka ballon tablé or ke ndia takalaje abi fo mima ko kan 2025 ko ko be ka gere ko sebe wode kama mawdo be wuli ga joke ku ga hakilna jira ka foko Mali nyama ba no ye colonel Assimi Goïta ndale président de la transition e kaka wuli ka sendo ko na koy suna mano ode na fora ko le 6 10 septembre nata ko Mali ka ballon tani jamana doye ko tienre la ne wuli ka joma ke même se ka to Mali ballon tan ko ka bo galaya kono ka ako koni mano ya feu nambora wala ambita précisément anga nafo pankrudo ka sirafendo ye Sky Mali ulu koni ya jira ka fo ku ka wuli ka joko ni ko bunyana ko sebe wanyata kala je uya makura do soro dema ba kura soro mun bitaka to ko obisail jamana nun ku bela jeli servi o fona ko fe kata do sedia o kono kanunu be farnyonka wa atime feu yani sankura che no 2025 ye ku uka wuliga joko ni biso ngata fo jamana wara uka no etuabu jamana o jiya kuru karabe ku bisa ka do nyona parce que deme kura min sorola ko bisa ka wulu permettre ka o baro bela jelike Namboro la ambi to sanga jamana ko no faso ba Mali bay ibina ye ka foko jamana kono wuliga joni baro ko ni kera watu do la min bise ka to fonction public min kera anga jamana kono ka abama sabla jirla ka foko yurgu ani ko chama kera o konana wode kama ibina ye ka foko ako ko ni baro kun sunsur la wi abisa ka fo da ko bama mais wati min fulani ka ke ko min ko ni kera no ye concourir fonction publique konana o koni o jabu konala sonama ministre ka kumana konala sonama sini sogoma neganye tan wati nuna konala sonama ka résultat ngone bi boka bi na ba fama ko mercredi 16 août 2024 bele jeli binuka jabu ye wa ko jabu doronte koy jabu ani moyen munu sorola concours ra konana ni ya chefolo de Mali kono ni nyona kake ika concours minge i passer ni moyen mi ya ba jirila e mi ma passer ni moyen
point min o fana bi jirila ni a siyɛn fɔlɔ de ministre ka kuma na an ka jabaniso sanfɛ ortem sanfɛla la wa a y'a jira fana k'a fɔ ko nin bɛɛ kɛ kun tɛ fili a ye koyi min bɛ se ka to malidenw bɛɛ bɛ se ka da la k'a fɔ ko jaabi min dira a hakika don wa k'a jira fana k'a fɔ ko maa si tɛ yen min bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa ma min bɛ se ka la passer fonction publique la a ko ale wo jamana gouvernement ɲɛma n'o ye Choguel Kola Mayiga wo jamana président n'o ye Assimi Goïta wo olu saba si tɛ se ka maa si la passer an ka jamana in kɔnɔna na wa n'i ye min kɛ n'i ka dɔnniya ye ko o de b'a sɔrɔ ko nin kɛ kun ye min ye malidenw bɛ se ka fonctionnaire ɲɛnama sɔrɔ bɛ se ka Mali fonction baara kɛ. N'an bɔra o la an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ halisa an bɛ taa i n'a fɔ Tapital Pulaku n'ale ye jɛkulu min sigilen don ka fila ka i n'a fɔ laadako ko o bato ko o dɛmɛ ko o lataaɲɛ olu kɔni ye lase kɛ bi tubabu kalo tile 15 jeudi doyen na k'a jira k'a fɔ k'u ka maa dɔ kɔni bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Idrissa Alayi Sankare ko nin cɛ in kɔni n'ale tun ye député kɔrɔ ye Wangoro tɔgɔ la précisément Bankas tɔgɔ la j'allais dire ko nin cɛ in kɔni ka a tununa koyi a tununa dɔ min sa o de ye suro waati dɔ kɛra k'u nana ye Idrissa Alayi Sankare a ma ye a ka mobile ma ye wa a ka téléphone fana ta ka dɔn donc olu kɔni b'a jigiya k'a fɔ ko cɛ in kɔni maaw de y'a ta maa minnu ma dɔn fɔlɔ donc wulikajɔ ni baara bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to Idrissa Alayi Sankare ale bɛ se ka bila n'ale ye député kɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ wa maa dɔ maa min bɛ politique fana na maa dɔ fana maa min ni a tununa maa caman kɔfɛ maa minnu n'u bɛ ka a jigiya k'a fɔ ko olu fana ni taara nin ta cogo in na donc nin jɛkulu in kɔni n'o ye Tapital Pulaku ye k'u b'a ɲini maa o maa bɛ yen ko Idrissa Alayi Sankare bɛ sɔrɔ a bolo k'a ka bila joona ko parce que ko nin ko in tɛ ko ye ko min bɛ se ka to nin cogoya in na wa k'a jira fana k'a fɔ ko Idrissa Alayi Sankare ye cadre de cadre min bɛ département des affaires étrangères a bɛ baara kɛ yen nɔ et la coopération internationale wa vice président fana don Tapital Pulaku kɔnɔna na. Nin bɛ an permettre an bɛ taa an ka jamana in ko ka précisément an ka jamana min bɛ wele ko Niger n'ale bɛ AES kɔnɔna na Niger kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se ka to Niger olu ka capitale kɔni n'o ye Ɲamana ye ko o ɲɛmaaw kɔni ko maa o maa bɛ yen k'ale de bɛ yaala ka garibuya kɛ Niger k'u b'a lajɛ ka bɛɛ lajɛlen bila ka taa u ka dugu la sabula ko danaya kɔni tɛ ka se ka dabila maa minnu bɛ nin baara suguya ninnu kɛ parce que i bɛna ye k'a fɔ dɔw b'u profiter o de sanfɛ ka tiɲɛni ta k'a lase jamana ma. N'an bɔra o la hali sisan an bɛ to an ka jamana kɔ ka précisément n'o ye Mali ko ye an bɛ taa jamana la jamana min bɛ wele ko précisément République démocratique de Congo n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ Congokaw kɔni fɛ yen nɔ u ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Sud Kivu n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ ka ɲɛsin maaw ma o kama sa MINUSMA mɔgɔw n'a fɔ ma ko MINUSCO o kɔni bɛ yen nɔ a mɛnna a bɛ san caman bɔ wa olu bɛ ka wulikajɔ kɛ min bɛ se k'a to million 57 millions de dollars ko kɔni bɛ ka o ɲini min bɛ se k'a to a bɛna sigi Kɔngɔkaw fɛ 2025 kɔnɔna na n'o ye san nata ye min bɛ se k'a to u ka sigida min bɛ yen n'u b'a wele ko Bukavu ni ye o ye sigida ye sigida min ni gɛlɛyaw ni tɔɔrɔ kɔni bɛ maaw kan min bɛ se k'a to olu bɛ dɛmɛ lase maaw ma wa a nin ko in kɔni nin kuma ninnu ni nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen a sɔrɔla rencontre min kɛra nin dugu in ɲɛmaaw ani MINUSCO mɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔn ye o senfɛ min kɛra u ka jamana kɔnɔna na. hali sisan an bɛ to an ka jamana kɔfɛ an bɛ taa Faransi n'i y'a ta k'a lajɛ nin y'a san 80 de san min n'a bɛ fɔ a ma ko le 15 août 1944 waati min na Amérique sɔrɔdasiw Europe sɔrɔdasiw ani farafinna sɔrɔdasiw u farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ min bɛ se ka to Faransi a bɛ bɔ bolo la waati min na Allemagne kɛlen don ka Faransi minɛ k'a kɛ jɔn ye waati min na Allemagne kɛlen don ka Faransi capitale minɛ k'u bila jɔnya walaw kɛli la waati min na Allemagne kɛlen don ka gɛlɛya ka a gɛrɛnte k'a sigi i n'a fɔ Faransi da la nin y'a san 80 de
jour pour jour n'a fama ko don ka tabla dona mi ni jiya bele jeli wulla ka faranyonka ka faransi deme mbi se ka to obi bo jonya konana wa niata kala je mami yeni hakilna bele jeli sigi senka ka baro bele jeli ke niata kala je abufo de mako Charles général Charles de Gaulle awati asoro amake général ye niata kala je ni bara no bele jeli kera mami ka faranyonka ni aya hakilna ta ka faranyonka ka fo wode ye ibina laje Pierre Friton Fogata Afra Jean-Marie Guionka wulu de ye ni hakilna no ko ni ko ta ka mo hakil jigala e sambi shegi kofe Faransi kumbi chogomina wa jirla ka fo ko militaire aka min kuya keleke adonga ma o kunye 400,000 soldats no ye soldats ba bishegi ba kameshegi plutôt soldat ba kameshegi wode ni wuli ga jona ni bara nke mi saka to ubi saka Faransi bo jonya jurula adonga ma ali sisa ambi anyini malion bele jeli fe kanga dwaw ke anga jamana ye kanga anga jamana ka au ferauke ferum saka tanga jamana be korata no yanga mali bay mamunu be kan deme ni bara nun konnana ndo ye anga deme bayo ambu foku wal nyumando mouvement ambiko Fatma Tanyan Batuli ana adoni madame Touré Bintanyan kata fara ambiko barakala bele jeli ka ani tulis groupe o barakala be ambu bele jeli foku wal nyumando namboro ola anga cheba do beno sa andu bawle ko Mamutu Traoré alega bitigi de toy ko yele électronique chez Mamutu Traoré anga folni tanu bi se Mamutu Traoré fanama ka foyona doron mawo mabbe ka kadiye kanga jamukan kuna foni nuku deme kanga mali précisément kuna foni ko ulase awma akecho nyumana ka jinya kuna foni la sawma akecho nyumana obiseka anwele anga naga jurla min flani anga page sanfalala ndawiya tape doron obiseka bo anka WhatsApp ka ti hawse naga jurinta abon wele mbese ka to kuna funi ajele ambadi mami kumeka ni kuna funi nunko ni ka kamera mun wode funi dumasi cedo daw ale tigle ko mbesi joko no Amadou Sala Touré kuma lasi awma mimbe se ka to kuna funi jele abise ka asoro yanga wuliga joy wayanga family Allah taala kanani ben ani sabatie anga mali konana ay kamena la sonama shini no wati kele amina nyon soro ni studio kele konana studio madame Touré Kharjet Touré wa salam balma kew balma muso electric mina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique aflani nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamutu Traoré iba soro yenno imo menacé minama amina bele jelibe ina fo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamutu Traoré kayorola niye nyogome bla chenje kul sanfe tege taira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wulika joke anga Mamutu Traoré kayoro segre yele électronique hatte